si asimika. Alhamdulillah el-Qail la in shakartum la azidannakum. والصلاة والسلام على من بؤس رحمة للعالمين وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين وعلى صحابه الأخيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أمبادين شريف لا تي لا جبا أموفوني غوالي يماندو أكاني مدالا أو منوني وجلو كنتي فوقو أبني مالكو نفو مالكو هنانا كابني على كرا باكا بانجليه نوي مولد النبوي سامبا فلاني مغان كنا حكمو جميع أنصار دين إسلامية تونده منو مكتانا مرلا uyuka lada lakle ninga wele blan karamogo anan karamogo dema aseyidi Sharif Aliyu Badra Usman Haidara kabe arabadon soma da felama October kalo kle mugan sheki samba flani mugan an karamogo aseyidi Sharif Badra Aliyu Usman Haidara anaka tagamadon bora Bamako ningu kunda kitaka me hukumu konnana siraka kanubaw ani lafa sabaw kuchama bora ninga ankaramogo kumbe ninga laini aka do ke uye ay do don ke uluye ka be selfana selu wakati ma ankaramogo aseyidi Sharif Badra Ali Usman Haidara kita ka bora ina fo kono kulu ninga ankaramogo kumbe ninga sense ka do kita konnana ninga tlaka kumbe likene basigi ay ukene ka kita ma baw chama kumbe uye ankaramogo bismillah ay mi sorola nga je kulage Jamal assalamu alaikum. Anshira here mina la kan klewo here la. Shedina Badra Ali Bole Bamako kana ansoro ya alaka here bunye. Alaka ke kungorotaye ambela jelihi. Alaka ambela jelihi nafa bwala. Anga dugu chekorobo. Kabo pol ke tala kana nyame tungarala kana dugu same dugu musala ka farasi sele ka ka chegorbaw kan shi jan fayara no de wakati utemena ambele dele kumbi joya ka forna bagaw ma ku ka bismillah me Haidara de est-ce que akanga fo e mabli ke ka bismillah kitaya ambe nali kontede ni bora ya amba jate mine mawluwe amba yini alafe ko ala ko de jirana sabula fani e ka nyogo soya amma nyogo kuyambe ambi ko kala fido amma nyogo kumbe ambi ko jiye yere ye kebara weredu anye nyogo soya bi mimbena onna kankapu ale yɛrɛ kelen pe ni kunbɛnni ka kan Shedina Badra Aliyu dɔw dabali banna ko sɔrɔdasiw de bɛ Haidara denw gɛngɛn bi dɔɔnin tɛ olu la i bɛ taa sɔrɔ olu ma lamɛnni caman kɛ mɛlɛkɛw kun bɛ cɛ min ka garde corps ya la n b'o de kira ale tɔgɔ silamɛ warabaw kun bi cɛ min ka garde corps ya la n b'o de kira Muhammad ale tɔgɔ silamɛ Badra Aliyu nkalon t'a la fiyewu ɲumanya nkalon tɛ a la buna adamaden b'i miiri ka nkalon de tigɛ nka tiɲɛfɔla t'i miiri habada tiɲɛfɔla ka tiɲɛ b'a kunkolo ni a kan cɛ salongo e bɔra anw fɛ kita yan an y'i kunbɛn yan wa an kun miirila ko bi ta bi kɛ lagan sara de la nka b'o labɛnw k'a nana karaba k'a kɛra seli fana ye cɛ min bɛ yan min ye tilela fana don o man ca Badra Aliyu kelen pe kosɔn an bɛ foli di an ka dunanbaw ma kita AM Tora n'o ye association des municipalités du Mali o président tɔgɔ la il a empêché Matiba Numo, le maire de la commune rurale de Tamaga. On mène à commander les Togo qui est maire de Togal. Au Sénégal, on a dit que Bissimila Kita. De Dombaï, n'est pas la faute du Kosovo. Parce que ne m'a dit que son accueil qui est maire Flore, mais Badra Bissimila. Ne m'a dit que la maire Flore. Bon, ne Dombaï. On a encore fallu mal maire de qui t'a 33 communes à maire de encore fallu mal en maire de on a fait quand Abisina qui t'a au fond battre la flaque la qui n'a
sinon ka ta bi ma fo ta ma wu ban fo ta de mu ban kita ba ka bila la kada tuma ka ko tukala mer be to kala c'est mani musulman be ka bela de l'info kan denge fo dante fo ni alhamdulillah ko goro tale ne jole be ala ba jora wallahi badara ani ba kumbe terene la amminya kumbe gar ante mo bitu alhamdulillah namana ni jamanye bi ko be bo kelene no nete dasra hanni ne man kuma ya namana aw yedro kani jamanye dro wende bo amba fo aw bismillah aw bora ko so on de la ko amba fo dante fo ni mi antira herna ala ka ayre da nawma ya rabbi ala ka ni na wasa amina ala ka ansa ko dama amina amina ba ko befo amina amba nga kita badara ali amba ko am kita ka amba fo ngo kita ka badara ali nga ka bismillah kita kono femu ma na to soro o kana segi to soro amba ni ala ka bena silimu ke sunna ala ka ke wasai amina no bora ino ambe tasilabda anga karamo Brahma Haidara salo anna jana kan kenen ni yarama nyoma fe ala sona ka ta bo am tarabi amba ni ala fa ala ka hinula anan karamo da fi ala ka hinu bela jenna ala ka bada dani no bawi ala ka an yaraw ne ka ta kono ala ka na soro ke nye ambe na ba ko bela jenfo fe na se ya bla yorona ambu bela jenfo amba fo bien ike yere ala ka na usara ala ka na wasa am kitaka o anya dia de kaya mara anya dia karamo dinga saba abebe anki abebe an kai ka golobi amba ni ala to kan nali ala ka ke here do be kenya ba kono do be kai kono do reflect kaya ambe ala fo amba fo ala nche ala foli be na baga be ni kelenka imama tola ka an karamo Badra Ali Haidara anan rotube ku bismillah ni almami unka je kita du ureka o ma folo bila anfa anga choroba anga sedu Sharif Usman Madani Haidara anda ko fro kitaya iba fo jawara ya fo chumina ambora boru kana badigo ka boyin kana tiya otraila odo ni Abdul Qadir ni Silefre Sharif Ibrahim Haidara Branke Jafar Drame ala ka hinana odo anjara ka bismillah ala ka hinula billah rabbi ni kuna dia ko te fly kita kreso ala ba ni kuna dia te fly kita section président amol ko na ka chedon ani kreso aye Badra aluga club de jami en kitano ko alhamdulillah anya la club de jami sigi nyane mais ame ala fo ka bargada dakanya club de jami sigi domina fo na bla bila arma dundo be ko faraka ambe ko be ko be la keleme ka wono fo me ka wono comme ambe le dene demsene ko Badra ga babuka anye sabla e ko do marna ambe demsene ko Badra bismillah kitano falhamdulillah ma bannu ngafulu nuka bismillah lu balen ko fe ankram wa sayyidi Badra Ali Usman Haidara ayaka buye masijira anga je angulay ambali wa nasindi le ko ni Allah subhanahu wa ta'ala to barkamai aywa ni ansole ko na do rasul makamu Muhammad alayhi wasallam ambe isine ma jama ni ala fe akoke rasul sallallahu alaihi wasallam mambela ni ko fe ka fulla se na baga bela jema kanga ni sudar ni Allah far fulu jilan na baga bela ni ba bela jema aywa avec aujourd'hui le 28 10e mois 2020
kita kɔnɔna la an bɛ ala barikada ka an sɔrɔ occasion min kɔnɔna la n'o ye an kuntigi Muhamadu alayhi salatu wa salam a ka anniversaire n'o ye a ka mawludi ye kana se jɔ sindenw na k'an se jɔ balimaw la o hukumu kɔnɔna la an bɛ ala barikada o la ala folen kɔ an bɛ kunbɛbaa bɛɛ lajɛlen fo ka dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ minnu y'u ka baara bila ka bɔ ka to an kunbɛn ka bɛ kita donda la fo ka se yan ma ani yan'an ka se kita kɔnɔna la dugumisɛnnin minnu ye an kunbɛn k'an lajɔ silamɛya tɔgɔ la an bɛ foli lase a bɛɛ lajɛlen ni sanga in kɔnɔna la an ka alimamiw ka représentant ani an ka dugutigiw ka représentant ani ka se kita griyo n'o o y'a jeliw ye ani ka se an ka maakɔrɔ minnu ye an bisimila an'an baw alors an bɛ foli lase silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ka jira u la ni nisɔndiya tɛ fila ye alors a bɛɛ lajɛlen dafara badara la nin kɛnɛ in kɔnɔ laselikɛla minnu bɔra ka kuma hakili la u y'a bɛɛ fɔ barisabula foyi ti kanu bɔ foyi man bon ka tɛmɛ kanu kan wa an b'a dɔn ni kanu de fɛnɛ ye ala bi sɔn ka alijinɛ nɔgɔya an ye ni an sigilen nin bɔ in kɔrɔ yan nin sanga in kɔnɔna la an bɛ yan cɛba dɔ de kanu kɔnɔna la wa an b'a dɔn ni ale kanu ye n'o jirali ye ani ale kanu baara kɛliko ɲuman ye an jigiya ye min ye o ye alijinɛ ye an b'a dɔn ala b'o nɔgɔya ye o la an ti ba kuma la nin yɔrɔ in na komi an bɛ bisimila nin hukumu kɔnɔna la ani an balimaw an'an sindenw de tun bɛ fara ɲɔgɔn kan san o san ka nin kɛnɛ ninnu sigi mawludu tɔgɔ la an bɛ an fa ani an karamɔgɔ n'o ye Seydi Ibrahim Haidara ye ale min ye an kɔ Ala subahanahu wa taala ka nɛɛma la an bɛ tasibila kɛ a ye i n'a fɔ modérateur bɔra k'a fɔ cogo min na a n'a kɛra cogo min na ka tasibila kɛ a ye an kɔ nɛɛma min na Ala bɛ se k'o jidi cogo min na ani an bɛna taa jɛ min ma Ala bɛ se k'a nɔgɔya cogo min na ka ɲini Ala fɛ ni sigiyɔrɔ in barika an n'a bonya kama min bɛ ani Ala cɛ ya Rabbi ma Ala k'o yafa a ye min bɛ ani jɔn cɛ an b'a ɲini Ala fɛ ni sanga in bonya an n'a barika kama Ala k'olu yafa a ye Ala k'an y'olu bɛɛ fatu ko ɲɛ k'an ka autorités fo ka kita faamaw bɛɛ lajɛlen fo a porteur d'uniforme ani kana se an ka autorité administrative ma n'o y'an ka maire ye ani ka se préfet ma nin kɛnɛ in kɔnɔ yan san o san o bɛ an bonya o kumana ɲina belebele farala kan an bɛ foli lase an ka monsieur le maire ma a ka nali la ka na an bisimila nin kɛnɛ in kɔnɔ k'a fɔ ko ani ce ani baraji silamɛya bɛɛ ni keleya tɔgɔ la n'an bɔra yan tɛ kuma janya tuguni an ka imamu bɛ yan k'an ka taa sen dɔw la ka foli d'u ma ani ka se dugutigiw ma ani dugu maaba minnu bɛ yen an bɛ se cogo min na k'an sen jɔ ɲɔgɔn na yanni ka se su in na ma ni aw tulo garijɛgɛ kɛra min ye n'a jara Ala ye a bɛ n'o mɛn Ala ka gɛrɛbu kɛ ne fɛ inshallah taala mana b'a ɲini Ala fɛ Ala ka su in na jira an na baara ninnu Ala k'a bɛɛ kun jɛ hɛrɛ la Ala ka sago d'a ma Ala ka laban ɲuman d'a ma Ala k'o k'a ka yɛrɛ kama Ala ka sago bisimilali ninnu balen kɔfɛ an karamɔgɔ wulila ni ka don kita dugu kɔnɔ ka taa foli bila kita maabaw caman na foli in kun fɔlɔ daminɛna an karamɔgɔ n'an ka sirifikɛ ka denbaya la n'o ye Seydi Ibrahim Haidara n'ale kun ye nin kɛnɛ ɲɛnamayabaga kɔrɔ ye ni Ala ye ale min ji dɔgɔya ka bɛn salongo ma an karamɔgɔ taara a ka denbaya la ni ka dugawu kɛ an faama ale min ye an kɔ Ala ka nɛɛma la n'o ye Ibrahim Haidara ye ani an jɛra i n'a fɔ a bɛɛ b'a kalama cogo min na nin diinɛ in baara de la an y'a sɔrɔ cɛkɔrɔba de nɔfɛ n'o ye Seydi Cherif Usmane Madani Haidara ye o hukumu kɔnɔna la san o san an bɛ na yan mawlidu la an n'ale de bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan alors ka fara karamɔgɔ tɔw kan
ka mawludu ninnu ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ ni ala ye ale miniji dɔgɔya an ye o kumana an bɔra yan nka ka kan an nana mawludu min hukumu kɔnɔna la o barika n'o bonya kama ka n'an sen jɔ du in kɔnɔ ka dugawu dɔn k'a ye a n'an ka taabaw bɛɛ lajɛlen k'a ɲini ala fɛ a y'an kɔ kiti min na ala k'a nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛ min ma ala k'a nɔgɔya yarabi an ma ala ka yen kusaya ma ni yan ye an b'a ɲini ala fɛ ala kana du barika t'a fɛ a den minnu tora yen n'o y'an balimaw ye ka se a yɛrɛ balima tɔw ma an b'a ɲini ala fɛ ala k'u jɔ jido in jigiya kɔrɔ ala ka du in barika ala ka du in barika ala k'an sago d'a ma ala ka san caman jira an na ala k'u k'a k'ala bonya kama kira n'a somɔgɔw kama sɔlila rasul bɛɛ a taara foli bila Kita dugu maabaw caman na alimamilakaw dugutigilakaw fo ka taa se sirifulakaw ka denbaya ma ka da kan a fa ye jɔyɔrɔ min kɛ jamana in kɔnɔ a jɔyɔrɔ yira Mali jamana ale le ka juru bɛ Mali jamana la Mali ka juru t'ale la ka da kan kɛnɛkan kow don an karamɔgɔ Sirifu a bɛ min fɔ a b'o de kɛ a yɛrɛ bɛ min fɔ a b'o wale n'an ko sabali ale yɛrɛ sabali la n'an ko tiɲɛtigiya maa dɔ bɛ tiɲɛ kuma fɔ i tɛ se k'a wale ale y'a wale ni tile sumara a bɛ fɔ ko wula ni tile sumara dɔrɔn an bɛ wula la sisan mais tile dun ka goni aw fɛn fɛn filɛ kɛnɛ kan aw caman bɛ yen bɛɛ ye tile sumalen de ye walayi anw y'a gonima ye o la n'i ye si jan sɔrɔ i bɛ ko caman ye n'o tɛ lon tɛmɛna a gɛlɛyara dɛ dɔw bɛ ni suspension bɛ kɛ o ni bi tɛ kelen dɛ mais n bɛ min fɔ fɛn bɛɛ bi sa fo tiɲɛ tiɲɛ tɛ sa tiɲɛ bɛ tunu mais a tɛ sa dɛ o la ni ala ka masaya tɛ n'a fɔra ko an karamɔgɔ Sirifu denkɛ bɛ na bi ka jɔ ka ne fo n'ala ka masaya n b'aw k'a ye mais a ma bari n na dɛ man kana lillahi kana lahu wallahi n'i kɛra ala bɛ k'i ye ala b'a dɔn lon tɛmɛ ne kɛra Hayidara fɛ wallahi ala le y'o sɛbɛntiya bi o la an ka hamina ye min ye n'an ka ala deli y'o ye jamana in ala ka basigi jamana in ala ka basigi jamana in ala ka sigi ka fɔ kɔ a la n ko n bɛ dunanw fɔ u bɔr'u ka so u nan'u ka so an bɛ dugawu kɛ u nana baara min na a ka don hɛrɛ la ka bɔ hɛrɛ kɔnɔ an bɛ o ɲini ala fɛ ayiwa yan foli diyara n ye ne bɛ Konakɛli bugu de la mɔgɔbaw bɛ wula kɔnɔ ni ala sɔnna Hayidara denkɛ ka foli n b'a a lase mɔgɔbaw ma wula kɔnɔ donc daɲa kelen min bɛna k'u bolo u n'o fɔ a b'a ka so dɛ basi si t'a yan a fa an bɛ fa da an bɛ ba dɔn a bɛ diinɛ min na an bɛ diinɛ kelen mɔgɔ ne ye chrétien nka silamɛya dunni bɛɛ ni kanuya dɔrɔn de bɛ n dusukun na k'a lase silamɛw ma k'a lase sigiɲɔgɔnw ma k'a lase denɲɔgɔn bɛɛ ma k'a ni ce ani baraji u nana ala ka hɛrɛ k'aw ye a nana ala ka hɛrɛ k'aw ye ala ka silamɛw ala ka alikan bɛɛ jamana ala ka sumaya sali ala muhamadu an fana bɛ hali bi an bɛ dugawu de k'a ye a y'a kɛ barika min ɲinini kama ala ka barika d'a ma an bɛ dugawu kɛ gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ ala ka gɛlɛya nin ban pewu a bɛ min ɲini ala k'a nɔgɔya a bɛ siran fɛn min ɲɛ ala k'a kisi a ma an bɛ foli ni dugawu k'a ye a ye laɲini min k'a bangebaga fɛ ala k'o barika d'a ma ni hakɛto bɛ kɔrɔfɔ kan sali ala muhamadu folikɛla ninnu y'u ka nisɔndiyaw jira an karamɔgɔ Seyidi Badara Ali Usman Hayidara a fana ye a ka nisɔndiya n'a ka bonyamasegin jira an ka alimamiw de don an ka ɲɛmɔgɔw de don nin ye kɔrɔlen ko ye an ye sira min ta an fa nɔfɛ
ni an ye sira min ta an ka mɔgɔbaw nɔfɛ an b'o nɔgɔtugu la wala san o san mana gɛlɛya waati mana koron cogo cogo kana an sen jɔ an faw la an'an ka alimamiw na ani ka se sigiɲɔgɔnw ma an fa minnu bɛ yan ka dugawu ɲini o fɛ an nakun ye da fila hakililajigi min ye ɲɔgɔn ye Ala subhanahu wa ta'ala ka diinɛ kɔnɔna la Ala bɛ se cogo min na ka baara ɲuman tɛmɛ hɛrɛ la tuma an nana dugawu ɲini de la alors ko dugawu k'an ye ani kana an ɲɛ da ɲɔgɔn kan silamɛya badenya ani keleya tɔgɔ la ni Ala sɔnna ma komi alimami ye dugawu kɛ nka a y'a kanu fo wajibi an ka dugawu kɛ mana an bɛ wajibiya ni Ala sɔnna ma an ka gɛrɛbu dugawu an b'o kɛ ka da cɛkɔrɔbaw ta kan n'a diyara Ala ye an b'a fara bana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Alhamdulillah o foli ninnu bɛɛ lajɛlen balen kɔfɛ sufɛ surafana todun kɔfɛ kitakaw bɔra i b'a fɔ kɔnɔkulu ni u ka terrainba fa mun sɔ u ni an karamɔgɔ Seyidi Sherif Badara Ali Usman Haidara u kana fara ɲɔgɔn kan ka alakiraba ka bangeli nisɔndiya sigi kunfɔlɔ ɲɛnamaya la ni an karamɔgɔ an'an ka shirifukɛ ye n'o ye Seyidi Abdul Kadir Haidara an mi sɔrɔ a ka laseli la an k'an tulo mada u fɛ. A bɛ faamu namun gɛlɛ k'a fɔ k'an bɛ nin ta fɛnɛ ten k'o k'an ka dalilu ye k'a sɔrɔ an ma dɔnnibaga dɔ fɛnɛ sɔrɔ dɔnnibaga min y'a ka a ka dalilu ye ayi an ti baara kɛ n'o ye ten an bɛna dɔnnibaga dɔ d'i ma dɔnnibaga min ni o ye nin k'a ka dalilu ye o dɔnnibaga fɔlɔ o de ye Imamu Qurra'i Hafizu Samsuddin Jazari ale ye nin k'a ka mawludu dalilu ye a y'a fɔ a ka kitabu jumɛn kɔnɔ kitabu in tɔgɔ de ye ko Urfu Ta'arif bi Mawlidi Sharif wa ale dɔrɔn tɛ dɛ Al-Hafizu Samsuddin Bun Nasiruddin Ad-Dimaski ale fɛnɛ tilala ka nin k'a ka dalilu ye kitabu jumɛn kɔnɔ Mawlidi Sɔdi fi Mawlidi Hadi ale ye nin k'a ka dalilu ye olu ko waqad sahha anna Aba Lahabi yukaffafu anhu azab an-nari fi misli yawm al-ithnain ko asabatira asahara k'a fɔ ko tɛnɛ o tɛnɛ ko jahanama lajaba k'a bɛ fɛgɛnya ka bɔ Abu Lahabi kan jahanama kɔnɔ ko de ye olu ka dalilu ye k'a dɔn k'a fɔ ko mawludu ko a bi bɛn cogo bɛɛ la ale ma dawo ma dɛ n'o ye ni hafizuba in ye a ma dawo ma dɛ a tilala ka dɔnkili da a ye dɔnkili da a ko idha kana haza kafiran jaa zammuhu bitabbati yadahu fil jahimi mukallada ata annahu fil yawm al-ithnain da'ima يكفف عنه للسرور بأحمد فما ظن بالعبد الذي طول عمره بأحمد مسرورا ومات موحدا أين دونغلي تقالا كتابه ako nini ngara kafiri do ye Allah taala ye kafiri min do ya Qur'ane kono na bulo fla halakili ka bulo fla jinina ka bi jahanama kono aka fanga chena adumelen bi jahanama kono me ka na le fle ne ko tene o tene ko jahanama lajaba bi fega ya aka kadaka ka nisonyara ni ahmadan nali fama zonna bil abdi ko ebi jonjigiya jomi ni aya ka ɲɛnamaya yɛrɛ bɛɛ kɛ a bɛ ka Alahu Taala bato wa k'a tilala ka nisɔndiya ni Ahamadal Basiru ye mawludu o mawludu wa k'a tilala ka sa a bɛ Ala kelenbantiya kan k'e b'o bila min yɔrɔ o de ko nin ta ye alijina ye dɛ alijina firidausi a VIP kɔni a bɛ faamu wa namu gɛlɛ kun foyi t'an ka mawludu kɛla ne alijina ko cɛ n b'a dɔn n'i ye cɛ jɛman belebele dɔ jɔlen ye alijina balikon na lahara jɔ don alijina kɔnɔ kana ɲininkali kɛra Abdul Kadir Haidara a bɛ faamu ya rabbi ala kan don alijina
ni kumakan min filɛ nin ye n'u ko ko dɔyifu do k'a ti minɛ dɔw yɛrɛ ko mursal do k'a ti minɛ mais anw ma se k'o faamu dɛ a n'a ka mursaliya a n'a ka dɔyifuya Bukariw nana n'a ye fi ayi kitabi nikah Bukariw nana n'a ye a ka kitabu nikah kɔnɔ wa naqlu al-hafiz Ibn Hajar fil Fatih Ibn Hajar fana tilala k'a nakulu kana n'a ye a ka fatuhu kɔnɔ Imamu Bayhaqi ale nana n'a ye a ka Dalayil kɔnɔ Ibn Kesiru nana n'a ye a ka Siratun Nabawi kɔnɔ Ibn Dabi'i ale fana tilala ka na ni nin kuma kelen ye tuguni a ka Hadaikul Anwar kɔnɔ ani n bɛna hafizu wɛrɛ d'i ma hafizu Al-Bakawiyu ale nana ni nin ye a ka Sarhu Sunna kɔnɔ wa Ibn Husam fana nana n'a ye a ka Rawdatul Unfi kɔnɔ naamu gɛlɛ ni nin kɔni kɛra mursalu ye walima ko nin kɛra dɔyifu ye ko sini tɛ se ka kɛ nin kan an kɔni b'a ye annaha maqbula a minɛlen don baara bɛ kɛ n'a ye ka d'a kan Bukariw yɛrɛ y'i jigi sɛmɛ a la Bukariw bɛ ka baara kɛ n'a ye wa ni hafizuba ninnu nin dɔnnibagaba ninnu bɛɛ ye ni hadisa in minɛ u bɛ baara kɛ n'a ye wa u sɔn b'a ye wa u bɛɛ ye a k'u ka mawuludu dalilu ye o la anw fana b'a minɛ nin kama a bɛ faamu wa anw b'a minɛ nin kama naamu gɛlɛ an bɛ dalilu wɛrɛ d'i ma ka bɔ Alakira ka hadisa la Alakira ka hadisa min n'a bɔra Sahihu Muslim kɔnɔ a bɛ faamu a bɔra Masnadu Ahmad fana kɔnɔ n'o de ye u ye Alakira de ɲininka ko Muhamadu munna i bɛ tɛnɛ su su'ila ani sawmil isnayni faqala fihi wulidtu wa fihi unzila alayya a ko n'i y'a ye ne bɛ tɛnɛ su ko ne Muhamadu bangena tɛnɛ ko n'i y'a ye ale bɛ tɛnɛ su k'ale bangera tɛnɛ o ti mawuludu ye wa ale Muhamadu bangena tɛnɛ jaa don fana bɛ bonya ni sun ye o kira yɛrɛ filɛ k'a bange dɔ bonya ni sun ye mais an ye maa dɔw sɔrɔ minnu ko ko olu ma baasi ye mawuludu la mais ko kira y'a kɛ ni sun ye k'an fana tun kan ka kɛ ni sun de ko ni mɔgɔ o mɔgɔ m'a kɛ ni sun ye k'e de ye bidaa kɛ k'e de ye haramu kɛ o kumana an b'olu ɲininka Alakira sallallahu alaihi wasallam Alakira kun bɛ seli ni taafe de n'a kun bɛ mɔgɔw laseli a kun bɛ mɔgɔw laseli ni taafe mais e bɛ ka seli ni forogiyani ye e bɛ ka seli ni mugufiyɛ ye an b'a fɔ e ka seli ye haramu ye i ka seli ye bidaa ye ka d'a kan kira selila ni taafe ye e selila ni mugufiyɛ ye a bɛ faamu Alakira sallallahu alaihi wasallam a y'a ka misiri jɔ ni tamaro ye k'a sɛbɛ bɛɛ kɛ tamaro bulu ye ka bɛlɛ k'a kɔnɔ e y'i ka misiri pare k'a jɔ k'a ɲa ka tapiŋara fɛnsɛ a kɔnɔ ka vangulow bila marché la ka monturubaw k'a kɔnɔ ka kilimu k'a kɔnɔ ka bere kuwalenba dɔ minɛ ka t'i jɔ minbar kan e ko Alakira y'a kɛ ni sun ye ko an y'anw ta bɔ sun na k'a kɛ wajilu ye ko b'anw ta kɛ haramu ye o b'anw ta kɛ bidaa ye e y'i ka misiri jɔcogo bɔ Alakira ta la dɛ o b'e ka misiri kɛ haramu ye o b'i ka monturu ninnu kɛ bidaa ye i ka misiri kɔnɔ ye wa e ka kutuba yɛrɛ fana bɛ kɛ bidaa ye ka d'a kan i y'a différencier ka bɔ kira ta la n'a dɔ kun ko micro ye bidaa ye ka muruti kosɛbɛ ko micro ye bidaa ye Maka Arabi Saoudite ci k'ale b'o kɛlɛ a yɛrɛ ɲɔgɔnna dɔ de ko k'i hakili sigi ko n'an ko k'an bɛ fɛn ninnu bɛɛ bidaa k'an b'an yɛrɛ bidaa dɛ k'e ko micro ye bidaa ye k'a ɲɛɲini dɛ ko micro bɛ min o bɛ se ka kitabu jumɛn fɔ a bɛ min Bukari kɔnɔ a bɛ Muslim kɔnɔ kira kumana n'a ye wa kuranɛ aya jumɛn y'a sabati k'o bɛna fɔ cogo di ko bidaa tɛ o ko a ma k'i hakili sigi vɛri min filɛ e ɲɛna nin ye kira kun bɛ nin don wa
a tun bɛ Abubakar bolo wa a tun bɛ Umaru bolo wa a tun bɛ Ali bolo wa mais pourquoi e de bɛ verre don ka kuranɛ kalan n'a ye ko non k'ale ka verre dabɔra ka sɛbɛnni kunbaya ale ɲɛkɔrɔ o fana ko a ma ko micro dabɔra ka kuma kunbaya mɔgɔw tulo kɔrɔ fabu y'i ta lesi kɛfara a bɛ faamu namu gɛlɛ anw y'a sɔrɔ dalilu caman a bɛ nin mawuludu in na a caman n bɛna dalilu fila d'i ma o kan ka giriya e bolo ka tɛmɛ nin tɔ bɛɛ kan dalilu fɔlɔ n b'o d'i ma dɔnnibaga ka kuma la dɔnnibaga min n'a bɛ fɔ a ma ko Sheikhul Islam Ibn Taymiya nin de ye an sunamaw ka seku ye Ibn Taymiya a bɛ faamu Ibn Taymiya ale ye mun de fɔ a yɛrɛ ka kitabu kɔnɔ a yɛrɛ ye min sɛbɛnɛ kitabu min tɔgɔ ko Iqtida'u Siratul Mustaqima a ye kuma fila de fɔ mawludu kan Iqtida'u Siratul Mustaqim Iqtida'u Siratul Mustaqim a ye kuma fila de fɔ mawludu kan a ko k'ale kɔni ye mawludu in jate k'a kɛ fɛn fila de i ma silamɛw bɛ kerecɛnna dege la kerecɛn minnu n'u bɛ ka Isa ka bangeli fɛti ko i ma u k'u ladege ko walima kira kanu de bɛ k'u bila a la bilahi k'ale ye nin fɛn fila de jateminɛ mawludu yɛrɛ koya la minnu bɛ k'a kɛ mais a ye mun fɔ ni ko k'a ka kuma yɛrɛ kuloma ye a ko wallahi kad yusibuhum ala hazihi almahabba wal ijtihadi ko n'a sɔrɔla k'u kɔni bɛ k'a kɛ kira kanu de kama ani kira bonya ko n'a sɔrɔla k'a kɛ kun y'o de ko wallahi k'u b'u ka baraji sɔrɔ a dafalen mais Ibn Taymiya de bɛ ka nin fɔ karamɔgɔkɛ aw ye min b'a la ko bida don parantikɛ e ka patron ko k'an bɛ baraji sɔrɔ dɛ Ibn Taymiya ko n'a y'a kɛ kira kanu kama ko wallahi k'an b'a baraji sɔrɔ wa anw ta ye kira kanu ye anw ta tɛ ko wɛrɛ a bɛ faamu wa patron e kɛra patron ba ye dɛ e ka patron k'a fɔ k'a finnen don e k'a fɔ k'a jɛlen don n'a y'o to yen an bɛ taa dɔnnibaga wɛrɛ ka kuma na nin fana ka ni karamɔgɔkɛba in ka kalanden dɔ bɛ yen o b'a fɔ a ma ko Ibn Kasir yɔrɔ Ibn Kasir kɔnɔ o b'an bɛɛ ka misiri kɔnɔ yan Ibn Kasir ale de ye Ibn Taymiya ka kalanden nin fana ye anw sunamaw ka karamɔgɔba ye a bɛ faamu suna defanbaga a bɛ cɛ dɔ ka baro fɔ cɛ min tɔgɔ ye ko Malikul Muzaffar Malikul Muzaffar Ibn Kasir de ye nin cɛ in tanu a ka kitabu kɔnɔ kitabu jumɛn ko don Al-Bidaya wan Nihaya a ko nin cɛ in ko san o san k'a bɛ mawludu ɲɛnamaya a bɛ ka nin masakɛ in de tanu ko masakɛba in ko san o san k'a bɛ mawludu ɲɛnamaya arabi awal kalo tile 12 san o san k'a bɛ mawludu ɲɛnamaya a bɛ faamu wa namu gɛlɛ a ma da o ma dɛ a ko n'i ma nin cɛ in dɔn ko cɛfarin don batolan akilan aliman adilan arahimahullahu ta'ala ko ni masakɛba in ye cɛfarin ye ko dɔnnibaga don ala sira jɔn don maa tilennen don maa ladiri don et puis ko ala ka hinɛ la e ka patron ko ala ka hinɛ mawludukɛla la ko san o san a bɛ mawludu kɛ ko ala ka hinɛ la a bɛ k'a mankuta ka kitabu kɔnɔ e de bɛ n'i jɔ sa ko bida don i y'i ka patron sɔsɔ dɛ paranti min bɛ patron sɔsɔ o fana tɛ paranti ɲuman ye dɛ i ka patron i y'a kan sɔsɔ wa a ma da o ma dɛ halisa a bɛ ka nin cɛba in tanu a bɛ ka nin cɛba in tanu a bɛ faamu ko dɔnnibaga dɔ bɛ yen dɔnnibaga in ye kitabu sɛbɛn mawludu kan o tɔgɔ de ko Abu Khattab Bundihiya o de ye kitabu sɛbɛn mawludu kan ko nin masakɛba in ye dinari 1000 a y'a sara ni dinari 1000 de a ye kitabu sɛbɛn mawludu kan n ko Ibn Kasir de bɛ ka nin fɔ a bɛ faamu wa ka cɛ in tun ci da o ma dɛ ko a tun bɛ baara kɛ ka fara sufi cɛbaw kan mawludu kɛnɛ
k'a tun b'o ɲɛnamaya ka fara sufi cɛbaw kan ko k'a daminɛ fajiri ma seli fana ma ko fo ka taa se fajiri ma k'a ni sufiw bɛ ka mawulu kɛ ɲɔgɔn fɛ ko wa yarikusu binafsihi ma'ahum wa yarikusu binafsihi ma'ahum wa k'a tun bɛ dɔn fana kɛ ka fara sufiw kan o m'a fɔ ko dɔn ye haramu ya mais olu ka patron ko masakɛba in k'a tun bɛ dɔn kɛ ko ka fara sufiw kan mawuludu kɛnɛw fana kan tuguni hɛ alhamdulillah an karamɔgɔ Seyidi Sherif Badara Ali Usman Haidara ka bɛn nɛgɛ kanɲɛ 22 wagatiw ma an karamɔgɔ bisimilala ni wajulu kɛnɛba in kɔnɔ ni ka a sɛnsɛn o bɛɛ kɔfɛ kɛnɛ in maabaw o y'u ka folikanw n'u ka nisɔndiyaw jira o la an balima silamɛw sitanɛ gɛnnen kɔfɛ k'o bɔ an ka kɛnɛ kan an b'an sintin ni ne setigi ala tɔgɔ barikama ye masa min y'a daminɛ n'ale de b'a laban o kɔfɛ an bɛ seli Bashiru kan ka seli Taha kan ka seli Mustafa kan Muhammad bin Abdullahi sallallahu alaihi wa sallam an b'aw fo ni kelenya foli ani badenya foli ani silamɛya foli ani arijana kɔnɔdenw ka foli n'o de assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh o la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a daminɛ Badara Aliyu Haidara la fɔlɔ k'a ka bisimilayi kita kɔnɔ wudu tɔgɔ la an bɛ sous-section an b'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛ section bɛɛ lajɛlen fo ka kita wudu a bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen fo ani tɔnden bɛɛ lajɛlen ani mɔgɔ mɔgɔ sen ye kɛnɛ sɔrɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo o la sisan an ma ɲinɛ an ka kuduwa kɔ n'o de ye alkaidu ruhi a Seyid Sherif Usman Madan Haidara wallahi an tɛ ɲinɛ a kɔ an ma ɲinɛ wa an tɛ ɲinɛ an ka kaidu filanan kɔ n'o de ye a Seyid Sherif Ibrahim Haidara salo ale tun bɛ nin kɛnɛ in kan mais bi ale t'an cɛ la yarabi ala ka hinɛ ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen wa an ma ɲinɛ an bɛ dugawu sama ma ani b'an cɛ la yan su in na yarabi ala ka hinɛ na o la n'an bɔra yen an b'a fɔ Badara Aliyu Haidara ɲɛna k'a ka kalandenw sera ka baara min kɛ ɲinan san in kɔnɔ k'a fara coronavirus kan min y'an bɛɛ koro mais o bɛɛ kɔfɛ k'a ka kalandenw sera ka cɛsiri min kɛ ani wulikajɔ min kɛ an bɛn'o fɔ a k'o lamɛn o fɔlɔ ye min ye o de ye karamɔgɔ hakɛ min ye bɔra ɲinan ka munumunu kɛ ni ala sɔnna ma o de hakɛ bɛnna karamɔgɔ 49 ma olu ye wajulu hakɛ min kɛ kita kɔnɔ kita section kɔnɔ wudu ka sira kan o de ye wajulu ko 1331 ma o ye wajulu sira ye o kɔfɛ bayakɛla minnu ye baya ta n'o ye silamɛya baya ye o fɛnɛ hakɛ bɛnna mɔgɔ 2524 ma o ye bayakɛla hakɛ ye Ridwan sira kan o fɛnɛ bɛnna mɔgɔ 400 ani mɔgɔ 95 ani mɔgɔ 5 ma mun ye layidu ta k'a fɔ u bɛ fara an kan ka diinɛ baara ɲɔgɔn fɛ o de bɛnna mɔgɔ 400 ni mɔgɔ 90 ani mɔgɔ 5 ma o kɔfɛ an ka karamɔgɔ sigira ni tɔndenw ye k'u la faamu sira min kan n'o ye silamɛya sira ye o de bɛnna sigiko 47 ma ka se ka ɲɛfɔli kɛ n'o ye n'o de ye conférence ye bon o kɔfɛ u ka munumununi in kɔnɔna la sisan u ye boli hakɛ min minɛ o de bɛnna boli 23 ma sisan o bɛɛ munumununi in kɔnɔna na o kɛra dugu jumɛn ni dugu jumɛn kɔnɔ o de bɛnna dugu 50 ani dugu 3 ma o la Badara Ali i ka kalandenw sera ka min kɛ ɲinan san kɔnɔ o de ye nin ye ani su an tilenna hɛrɛ la ala m'an sɛrɛ o hɛrɛ kelen na o mana an kɔrɔba tɔgɔ la ale ma yan sɔrɔ an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye an filɛ kɛnɛ min kan bi nin tɛ an san fɔlɔ ye an bɛna mawuludi nin na donc o la sa an bɛ foli bila an ka
le président du Haut Conseil islamique, M. Chérif Ousmane Mazani Aïdara, a Tiambi, à Djoro Falendo. Ça fait la 3e année, même au lieu de nous Kayambi. Amaye Aïdara, Amanaka Djakouloufou. Tarula ka fo ame kene men ke ambi on nisonjalen no on se walen no ame anga dine nyom rofu tarula ka fo bibina anga jamanay abe bolum ka adokolonte mo shila dine nyabo be baramina ambe ba kalama bon mina no man min farauka am min no fe ko na fembo ola am profiter ni soirée en fena sin fe ka fo am malion anga je ka mbolo di ñono anga du dakilin fe anga bo dakilin fe anga ya fa ñoma je pense qu'il billet ya fa doyi jamana be bolom ka wala sa abse ka basi donc kenen amna ski herevina ala ka punjo herekele kuma kam no mena fo kenen ka en suina ala ka nga jamana na fa bo kenen leta ala barakatu alhamdulillah ni président du troye kuma jata en faible anana kana an karamɔgɔ bisimila Badara Alu Aïdara ka foli k'i ye k'i masaw fo an ka karamɔgɔ a seyidi chef Ousmane Madani Aïdara ala y'aw ɲuman bɔ Bamakɔ an bɛ masa ala in deli aw ɲuman na cogo min na ala k'aw ɲuman segi ten an bɛ dugawu k'i ye ka dugawu ɲini fɛ présidenti ko k'i ta cɛ a n'a muso an y'i bisimila i bisimila kɛnɛ kan san o san i bɛ na anw fɛ yan hali bi ala ka san caman yira ani la ala k'i fa ala k'i sɔn i bɛ mun ɲini ala fɛ an b'a ɲini aw fɛ dɛ mais e bɛ mun ɲini ala fɛ an bɛ ala a deli ala ɲini ala fɛ ala k'o nɔgɔya i ye donc présidenti ko k'a ka foli s'i ma an tɛ kuma kuntagala jɛnya i bisimila kɛnɛ kan hakɛto b'a kan sala rasul n bɛ kuma ni an ka club ɲɛmɔgɔ tɔgɔ ye n'o ye Boubacar Tunkara ye anw ye club ye club mun sigira an karamɔgɔ senkɔrɔma dondonni kama o club tɔgɔ la an bɛ kuma an bɛ foli ni waleɲumandɔn ɲɛsin an karamɔgɔ ma k'a k'a bisimila ko yan ye kita ye k'an n'a bɛ kun folikanw balen kɔfɛ an karamɔgɔ a seyidi Chérif Badara Aliyu Usman Haidara an nana ni ka laseli ta laseli kun fɔlɔ o kɛra folikanw ani bonyalikanw ani waleɲumandɔnkanw ye ka ɲɛsin kita maabaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sera k'u sen bɔ kɔnɔkɔrɔ ka kɛnɛ in lasɔrɔ ani fo ka taa se kɛnɛ in maabaw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jamiyatu Ansardine Islamiya tɔndenw kita kɔnɔna na o kɔfɛ an karamɔgɔ a seyidi Chérif Badara Aliyu Usman Haidara a y'i da don bana jugu min n'o kun b'an kan n'a kɛlɛmɛ ka diɲɛ kamana gan n'o ye COVID-19 alakiraba alayhi salam a ka kuma sahalew ni bana ninnu n'a ɲɔgɔnnaw kunbɛ cogoya la ani ka dugawu don kɛ o kɔfɛ tuguni a tilala ka wele da jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ye ani ka ladili kɛ ka na thème ma silamɛw bɛɛ lajɛlen bɛna min kan mawlud thème n'o de an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan walasa k'an ka jamana in lakunu kura ye ani fo ka taa se a ye walawalali kɛ alakiraba kisi ni nɛɛma b'a ma a cikun na n'o ye jogo ɲuman bɛ se ka sabati cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o sinsinlen bɛ silamɛya dunkan layidu wɔɔrɔ kan n'o ye bayiatul islami ani fo ka taa se a ye walawalali kɛ alakiraba yɛrɛ a bangena cogoya min na ani a ka ɲɛnamaya kan dakuruɲɛ damadɔ an ye min sɔrɔ an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ an bɛna don sanga dɔ kɔnɔna la an donna yɛrɛ kaban an karamɔgɔ i bɛ tɛmɛ n'an ye an ka wuli ka an ka nisɔndiya jira Alahu subhanahu wa ta'ala la La naissance du prophète Mohammed, paix et salut sur lui. Ayo, a b'aw sigi dɔɔni fɔlɔ. An ma daminɛ fɔlɔ, n k'a bɛna don ni.
Gavina for Slamo Uru Presido. Queen Gadi Queen. Queen Gadi. Ah, la naissance du prophète Mohammed paix et salut sur lui. Lorsque Amina tomba enceinte du prophète Mohammed paix et salut sur lui. Mana mina ni amba Amina tal la jora en kuntigi Muhammad alayhi salatu wassalam kono barala. Salam. Elle vécut des miracles du début de sa grossesse jusqu'à son accouchement. Ah, kuika do kwa e kabako chama de minu ngira la ni la joli ngonna la fukata se jigilima. Aha. Dieu décida alors de mettre sur terre le premier et le dernier des prophètes. Ah, kot mana ko Allah subhanahu wa ta'ala ya la yinisa. Kera wala folo anan laba ko bla Allah subhanahu wa ta'ala ka dukoloka. Aha. La naissance eut lieu pendant la nuit lorsque la lune était sur le point d'atteindre sa plénitude. Ah, ko ikado ko bangele ne kera wati minna kera denenju wa ikado fene. Sika foyi t'a la a y'a sɔrɔ kalo bi araba ko jo la n'o y'a tile 14 su ye fa bɛɛ jɛlen don hali ni misiri binna i b'o ye. C'était un lundi 12 du mois de Rabil Awal. Ah, ko a bɛnna dɛnɛndonya dɔ de ma. Alors lundi 12 Rabil Awal ka bɛn Rabil Awal tile 12 ma. Elle a accouché dans une grande et surnaturelle sérénité. Ensuite. Et a mis au monde une lumière éclatante comme la lune dans sa plénitude. Qui est notre guide et celui de ceux qui nous ont précédés. Mohammed paix et salut sur lui, fils de Abdullah et Amina. Il est donc recommandé à toutes et tous les musulmans du monde entier pour honorer cet événement unique de se mettre debout tous ensemble. ala ka kɛ kisi ani tanga ye ala ka kɛ jurumo yafa ye ne n'aw bɛɛ lajɛlen ya rabbi ama ala k'an sago di an ma san wɛrɛ bi ɲɔgɔndonya ala k'o jira an na ala ka sababu ɲuman k'an ye an ka faama minnu bi kɔrɔn fɛ ya rabbi ama ala k'an n'u kisi ala k'an n'u tanga minnu bi an yɛrɛw fɛ an b'a ɲini ala fɛ u ka ɲinifɛn ye min ye kisi ani tanga bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ala k'o k'u ye ya rabbi ama ala ka n'u to janfa la ala ka n'u dɛsɛ fiyewu ala kana jamana in to janfa la jamana in den ɲuman bɛɛ ala k'a bɛɛ dɛmɛ maa o maa hami ye jamana in ka bɛn ni kelenya ni ɲɛtaga ye yarabi ama ala k'o sabati maa o maa ni i ni dalen don jamana in ka tɔɔrɔ kan e yɛrɛ ka nafa kama an b'a ɲini ala fɛ ala k'i to a la yarabi ama ala k'i to a la ala k'i to a la jamanaden jugu bɛɛ nin su in bonya n'a barika kama ala k'u bɛɛ dɛsɛ ala k'u bɛɛ dɛsɛ ala k'u dɛsɛ hali u dayirimɛw minnu n'u b'a sɔrɔ k'a dun ala k'u dɛsɛ o la ala k'u k'a k'ala bonya kama o kɔfɛ an bɛ bayakɛlaw wele minnu b'a fɛ ka na layidu ta cɛw ani musow ou bien n'a kana layidu ta o kuma na an bɛ sɔrɔ ka dugawu k'o kan fɔlɔ de n ti fila fara ala kan n ti fila fara ala kan n ti suyɛni kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'a dafa nɔgɔya ala k'a yafa n ma kira na sɔrɔ fila fara ala kan n ti fila fara ala kan n ti suyɛni kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'a dafa nɔgɔya ala k'a yafa n ma kira na sɔrɔ
ala ka duwawu kɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ alhamdulillah ina fɔ an y'a fɔ ye kuma daminɛ na cogoya min na bɛɛ ni maulidu nabawi 2020 kɔnɔna ye n'o ye alakiraba ka bangeli hukumu kɔnɔna nin kun y'an ye kita kɔnɔna na ani ka fara an karamɔgɔ kan a se yidi sharif badara ali usman haidara sigin kɛra ka bɛn arabadenw ma octobre kalo tile 28 sanba 2020 kɔnɔna na alakiraba ale ka bangeli hukumu kɔnɔna an b'a la deli ladilikan minnu kɛra kɛnɛ ninnu kɔnɔna na an bɛ kulo ɲuman ala ko di an bɛɛ lajɛlen ma ka baara kɛ n'a ye fana ala ko nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen duwawu kɛlen ninnu fana ala k'an minɛ kitakaw bɛɛ lajɛlen ani an ka jamana bɛɛ lajɛlen ani silamɛ bɛɛ lajɛlen foli ni wale ɲuman dɔ k'o segin kɛnɛ in labɛnbagaw ma n'o ye section ansardine de kita a n'a mara ye an tɛ bɔ kuma na fo ka bonya segi bonyatigi ma ale min ye nin ko in bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman ye n'o ye an karamɔgɔ a se yidi sharif usman madan haidara aw ni ce a ka ɲɛmada la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum hayakumul kurasi asimi